tora kaningebe akili la jiginde Sékou Touré né le 9 janvier 1922 à Parana. Mamadou de Bakary sera Bakary et Alpha sera Alpha et Sékou Touré sera. À côté de Gaulle, le 25 août 1958, la palais territorial qu'on a Guinée. Nous préférons la pauvreté dans la dignité, l'esclavage dans la richesse. Nous préférons la pauvreté dans la liberté, dans la richesse, dans l'esclavage. Oh, Sékou Touré, Aminata Fadigade. Samori Touré, Dendo de Sorokwa Ramatoulaye. Ramatoulaye. Oui, Aminata Fadiga Soro. Samori Touré, Terke Dotume, Go Isa Fadiga. Ay Aminata Fadiga Dodema. Aminata Fadiga et Sékou Touré Soro. Ramatoulaye Dende, Aminata Fadiga, Aminata Fadiga Dende, Sékou Touré. Président Nibi Soarou Beben Ambedurima. Ada era kala jarme kaumbe kanga atake oyorola. Sogel wuli ka boy sogel antife sogel ima barage sogel taka boy mais abe nyina mi go fanga te sogel bulu boy fanga be colonel Duru inde bulu fanga ba on colonel Duru de bulu sogel blala inde sogel bise ka sa do la bobiya ba nawya ga la bana muna amma taka ta blaka gampuro la anaka shiu jela ari si Fanga be mogo duru ingela avec à leur tête ne a pour la diketa mianga fanga de banku na abe dia ni na koju ate dia zundi la ni zundi mon ami Touré mbi faut procureur commune 4 tangambe tambisi sogel kata sogel kabui sogel kata sogel kabui mais en lavana comme femme présent Sibiri Kaja Touré non moi sogel tata au maréchal côté sogel teta bia teta sini ou te sogel non peut go sini ne non aye nin kelego ani magasa nu aye nin kelego ango fo bube kata bube tara dro ansera ibe kala ni sogel tarabi ma foko ube asini ka fanga binde na te lapia aki kolosoro la Sogel muso ti se ka do Union Européenne gonobi a den ti se ka do Schengen gonobi Union Européenne a muso ti se ka ta Amérique Sogel yere ti se ka ta muna ama sheningeo ko parce que kay kuma do fo si san sera malo kanina ko ka Sogel boala ate boala bi ate boala sini san flying Sogel ni hasimi ba ke nyokon fe na mai comme interke biye siribe ba fo ti komi si ça va se assimiler à Boyo, on va candaler mais assimiler, on va plutôt assimiler l'autre. Présent au terre, et Galembe Mamina, Oria Takablai, Oma Boy, Natungadai, Harry Alamsado, Sogal to the Boda for Utumab. Yassimin to your consigne du cook of motion like up you wapi. Assimi Mofo, Ataleme Sogal la Harry. No, I'm not so well de Macatana. Dabale we ala tay ama fo sogel ma filige ama fo bona kana na benyena ai mais premier ministre chaman temena sogel min fo premier ministre sima fo mali kono ya sogel min fo club le premier ministre chaman temena o mase ka fo club le sogel de fo kanga yere ma horonya se kama kanga damel se kama kanga halala ya se kama ma fani babike halala e otike halala e ये हलाला है लंबा लिखी मैं हलाला है tabolo de sogel o di manama avec à sa tête l'homme intègre digne mam intègre l'homme à te secrétimi hasimi goita ante kalokaloka no na meo
sogɛli y'a bɔ ta a y'a don ta ayi an t'o lamɛn tugun yann'aw k'o kɛ o k'anw bɛ kan ka attaquer o na ni sisan u ye minɛn joli san hélicoptère joli b'an bolo 9 radariw nana minɛnw bɛ kan ka san kalo 9 fɔlɔ kɛra bandaw minɛn sanna Mali ka danbe ma bɔ a la an ma buruja an jogonnen tun tɛ tigɛɲɛso da la min nana ka Mali ka hɔrɔnya segin a ma ni danbe hali ni t'a fɛ c'est Sogɛli i bɛ Sidi sabanan ka labɛn ni n tilala i b'o tugu a la a bɛ zikiri kɔnɔ hali n'i tɛ zonzan sogo fɛ i b'a fɔ ko zonzannin tulo ka jan ko maréchal général ko Sogɛli tɛ bouger place kɛ ka bɔ premier ministeriya la mɔgɔw b'a fɔ bubula yɛlɛmana bubula bɛ yɛlɛma kaburu de kɔnɔ ni tumu ye n dun ne tɛ yɛlɛma Sogɛli ka mugan tɛ ne kɔnɔ n ma s'a ka so an ma maa ci ma hali n'a ye maa ci ma n y'a wari haram ni n y'a dun ala ka ni minɛ ne mago tɛ Sogɛli ka dɔrɔmɛ la mais n ɲɛ bɛ ko in taatɔ la cogo min Ayisa Kulubali n'an b'an kɔlɔsi an ta bɛ kɛ komi turi ye saliji ta ka tila k'i bolo da dugu ma walahi ta'ala parce que mun na an ɲɛ b'a la k'a fɔ ko u mago b'an ka cɛ yɛrɛ de la Asimi ni Sogɛli sotera don o don u bɛ se Asimi ma walahi ta'ala Mali mago tun bɛ nin dignité la an ka dignité bafouera k'a bila kɔlɔn kɔnɔ fɔlɔ n'a tun fɔra i ma maliyɛn f'i b'i kunkolo biri n'a fɔra i maliyɛn c'est le pays de Asimi de Sogɛli maa min y'o kɛ bi ko k'o bɔ yen ayi ne t'a fɔ minnu b'a critiquer k'u jo tɛ dɛ n'u Sar ye min fɔ o y'a ka hakilina ye n'u Sar ye min fɔ assemblée kɔnɔ o y'a ka hakilina ye ale ye ko ye ten de ale ye ko ye ten de ne kɔni bɛ min fɔ Asimi c'est Sogɛli nɔfɛ ko ye u bɛ yɛrɛ de nɔfɛ i kɔlɔsi u la dɛ maa caman bɛ kuma caman fɔla bi an bɛ Bu Samakɛ fo ka ba ɲuman in fɔ Basetu Samakɛ président bi n tɛmɛna n terikɛ fɛ yen Laji Keyita gasoil yɛrɛ tɛ kan ka ye Bamakɔ fɛ yen o ye k'u ka kɛlɛ k'o la dɛ Sogɛli wuli ka bɔ yan an mago tɛ Sogɛli la kɛlɛ kun bɛ bi min tɛ Sogɛli ko ye o mais a bɛ faamu quoi minnu ka n'a bɔnna ni kinibiyɛn b'u bolo e b'a dɔn kinibiyɛn tɛ tɛmɛ kan wo fɛ ten f'i ka to ka ji d'a kan olu de bɛ kule la quoi ala kana an sigi Buwa ka mɔgɔw ma tugun Buwa ka mɔgɔw tɛ jamana mara yan tugun o banna c'est terminé ne dɔgɔnin mon frère de lutte Sabès aw bɛɛ b'a tigi dɔn Jarakɛ Adama Ben le cerveau se ka si Babi Siriki an ye nin bila natɔ ye koyi an ye nin bila natɔ ye mais min fɔ Asimi ye bɛɛ y'a dɔn ni tiɲɛ ni hɔrɔnya de mais jamana in bɛ taabolo min na a k'i kɔlɔsi dɛ Ben le cerveau a y'aw kɔlɔsi recrutement a ma ɲɛ polisi la u ko k'a ma ɲɛ kanam ani fɛnw an bɛ Mali kura de nɔfɛ politiciens ninnu ka Mali kura tɛ dɛ ayi M5 mɔgɔ ninnu ka Mali kura tɛ olu ka Mali kura yɛrɛ sisan dɔrɔn an ka veste yɛlɛma an b'an diya ne t'olu ma gɛlɛya bɛ ɲini k'an fa gasoil bɛ kan ka dɛsɛ gasoil tɛ station dɔ la station min filɛ anw ka da la a tɛ yen a tɛ yen donc comme u yɛrɛ ye 24 mois de kɛ c'est à prendre ou à laisser donc an b'a ɲini u ka ko bɛɛ kɛ an ka bɔ nin dingɛ in kɔnɔ an ka bɔ nin dingɛ in kɔnɔ an ɲɛ bɛ coup d'État an ɲɛ bɛ ko in dilantɔ la koyi maa o maa n'i ye dankari i ka armée la i b'an sɔrɔ i ɲɛ
Nogo faliba minnu bɛ kan ka kɛ e fa b'a la i ba b'a la walidenw de bɛ kan ka sa walidenw bɛ kan ka sa e tɛ sa i fa tɛ sa wolomuso dɔw den de bɛ kan ka sa a y'u bila k'u ka baara kɛ Asimi ni Sogɛli a ye taa n'a ye an tɛ maa si lamɛn tugun a tun b'aw bolo yan san 7 a ɲɛna aw de y'an don nin jahanaba in kɔnɔ yan aw bɛ se ka kuma aw ɲɛna Buwaga mɔgɔw Ala kana na ni Buwaga mɔgɔw y'anw kunna tugun wallahi an bɛ dugawu kɛ Ala kana Bubu ne y'a fɔ Bubu y'a mɛnna n ka tɛ jamana in mara i b'a dɔn a bɛ yɔrɔ min k'a dalen bɛ Niger a buranna la a bɛ to ka taa Niger ka na Abidjan a tɛ sɔn ka na Bubu minnu ka plan tun ye Bubu ye k'u k'u bolo bɔ Bubu la Bubu tɛ Mali mara ne y'a fɔ yan depuis a ma boli ne y'a fɔ Bubu tɛ Mali mara Bubu ka Mali mara o tuma an bɛ segin an kɔfɛ danbe kari Mali la tuma min ani wari ninnu bɛ ɲagami tuma min ani mɔgɔw bɛ faga imam ka da la Diko ka da la n ko Bubu de tun ye premier ministre ye anw ma ɲinɛ o kɔ Bubu tɛ jamana in mara Asimi yɛrɛ ne b'a fɛ bɛɛ ni yɛrɛ Asimi yɛrɛ aw t'a to jamana in komi n filanintɔ ɲɔgɔn y'a kɛ cogo min i b'a dɔn Paul Kagame ale ye fanga ta ka fanga jaso hali bi a b'a bolo o ko k'a ka to fo l'an 2036 fo n'a bɔra a nɛgɛ bɔra a la a ye rwanda basigi Asimi bɛ kan ka jamana basigi ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya d'a ma n'u y'a wele a b'a fɔ k'a tɛ taa min man d'a a b'a fɔ n tɛ n bɛ peuple kɔ an b'o de nɔfɛ bi mais n kɔrɔkɛ Seyidu Tarawele fo Kati an ye plan in faamu koyi ne ma fɔ Sogɛli kana critiquer dɛ hali sini n'a ye dɔ kɛ n'a ma ɲɛ ne da kelen bɛ na n k'a ma ɲɛ mais ka bɔ yen a tɛ bɔ yen a tɛ bɔ yen Asimi tɛ bɔ yen et puis u bɛ baga ma dɛ Sogɛli bɛ mun kunna premier ministre a bɛ mun kunna ministre de l'énergie a bɛ se k'a labɔ bi yan o ka baarakɛyɔrɔ ɲɛna ministre de finance a bɛ se k'a labɔ wa a bɛ se ka Sadio labɔ bi yan a bɛ se ka ministre de l'intérieur labɔ wa colonel Maga a bɛ se a bɛ se ka ministre de la sécurité labɔ Dawudu a bɛ se non u bɛ baga ma dɛ fanga bɛ yɔrɔ min an b'a dɔn fanga b'anw de bolo Kati ye Laji fanga bɛ colonel 5 in de bolo Asimi Jawo Wage Kone 5nan yɛrɛ ye jɔn ye tugun ani Sadio min ka kuma man ca ni Sogɛli ko bi Sadio k'a b'a wuli ka bɔ yen Sogɛli yɛrɛ bɛ taa ka démission di Kati wallahi non fanga bɛ colonel 5 in de bolo awa a bɛ an b'a bɛɛ u ka dama d'an ma ou bien aw bɛ taa ka bɔ yen nin de don baga bɛ kɛ Sogɛli de ma sinon fanga tɛ Sogɛli bolo Asimi b'a bɔ olu na k'ale de kɔɔri kɛ 56 yan Sogɛli m'o kɛ o Asimi de y'a kɛ a ko n ko kɔɔri ka kɛ o ye Sogɛli ya bi ye ka kuma don kunkolo bɛ to yen mais baga bɛ kɛ camancɛ ma maa si tɛ Asimi parce que bi Asimi ka di maliyɛn bɛɛ ye maliyɛn hɔrɔn bɛɛ mais baga bɛ kɛ komi Sogɛli de ye sununkun ye bɛɛ mana wuli bɛɛ bɛ dɔw fɔ a ye hali ne yɛrɛ bɛ dɔw fɔ a ye mais fanga tɛ Sogɛli bolo fanga bɛ yɔrɔ min an b'a dɔn a b'an colonel 5 de bolo Grazbi bandaw m'u nkalon ka bɔ yen o tile 2 la a kɛra cogo di u mana minɛ yan ka taa n'a ye Kati a ye kalo joli k'u bolo u y'a bila ka tila ka t'i sigi u ka da la maa si tɛ don maa tɛ bɔ donc fanga bɛ yɔrɔ min an b'a dɔn a bɛ baga Sogɛli ma Sogɛli tɛ o fanga bɛ yɔrɔ min mɔgɔ 5 in de don avec à sa tête l'homme intègre, digne, honnête, colonel Asimi. Fanga ma fa don maa min ka kɛwale ma yɛlɛma a b'a ka basi nin kɔrɔ a b'a sisu nin kɔrɔ ye an bɛ mun de fɛ jamana in na yan Ayisa Kulubali ko Sogɛli ni Asimi k'u ka taa n'a ye k'u ka taa n'a ye parce que ne ye plan in faamu ne tun ko k'a ka taa ayi k'a ka to yen n'o ye Asimi Sogɛli sauté don o don bilahi Asimi tɛ lafiya m'a fɔ k'u b'a bɔ yen dɛ parce que kisɛ de y'ale se taa kɛ i b'a sɔrɔ yɔrɔ dɔ Adama u bɛ baga sibiliw de ma kamalenkɔrɔ n'a dasi dalen bɛ Kati ayi ta ni maa ma yɛlɛla bobo bɛ ye gudɔrɔn kan ni ɲɛgɛnɛ e kɔni e bɛ ɲininka k'e de don kamalenkɔrɔ n'a dusu dalen bɛ Kati bɛɛ ni cerveau ninnu bɛ Kati aw b'a sɔrɔ yɔrɔ la a ye taa kɛ aw bɛ baga Sogɛli ma coup d'état kɛ koyi a ye M5 kɛlɛ de kɛ
quel est le coup de mimoula ni fin? No wari sini mimbe ka beke o ya sini di anaka moko. Mais bagabe ke sogel de malais sunu wi be bagama gro. Bebe do fay har nere wala. Dani de Paris ras balaira désormais maréchal ou ka sogel ni Hassimito ka tani barai. Sans fla de fora si mal au mandiango 2 ans 24 mois ou couple ku ka barake. Ni premier ministre courant nana sisan o bɛ nana ka programme de o bɛ taa sente la ka taa o bɛ se ka kalo 4 6 kɛ n'o bɔra 2 ans na mun bɛ to an tɛ don naga kan foyi la Choguel bɛ to yen Hasimi k'a kɔlɔsi dɛ a k'a kɔlɔsi dɛ pisuruwaleya jamana in kɔnɔ jamana in ye pisuruwale dugu de ya o bɛ nin bɛɛ kɛ dɔrɔn pour Choguel ka bɔ a kɛrɛfɛ a kana bɔ a kɛrɛfɛ dɛ Choguel est visible de visible min don visible min ka girin n'a sotera don o don o bɛ s'a yɛrɛ ma bilahi talahi a tɛ lafiya an bɛ nin kɛlɛ dɔn an ye nin kɛlɛ de kɛ yan o M5 kɛlɛ an ni Ismaël ninnu an ko non Bube bɛ taa di an ye Buwa bolo tɔlɔ mɛ a ye Bube bila an ko a tɛ mɛn e yɛrɛ bɛ taa an ma taa nin yan a kana Choguel bila dɛ président a kana Choguel bila n'a ye Choguel bila walahi a bɛ kuma. I b'a dɔn kuma man d'a ye mais u b'a tɔɔrɔ fa bɛ kuma Bobo tɛ kuma nka Bobo bɛ si ko mais a fɔcogo Laji Keyita o de b'a kɔnɔ an ka baara an ka mais nin bɛ se ka lakali cogo di président ala so ka jan Masi tulo bɛ n na Bamanan Seyidu radio baw de la tile tun b'anw kunkolo chauffer robinet min bɛ monument na dɛ ne bɛ taa n kun biri u bɛ ji kɛ n bɛ tila k'a kɛ n ka samara kɔnɔ n ka samara goloma. Nga samara goloma wallahi beji a tɛ se ka lakali an bɛ su an bɛ tile n'u togo yɛrɛ wolo dɔnkɔrɔ ka kan kelentigi n b'i fo k'i wale ɲuman dɔn n'u togo sira monument na yan k'o bɛɛ kɛ bi ka na dɔrɔn mɔgɔ kelen kama k'an ka baara bɛɛ tiɲɛ o tuma mun de don ko maréchal réveillera ko maréchal bɔra ko kalama ko min bɛ kan ka labɛn Hasimi tɛ taa Choguel tɛ taa. C'est la parole du maréchal général Bouboula. Choguel teta, Hasimi teta, pour 2 ans là-bas. Sinon, on a qu'elle va bec fouille, wallah. Choguel côté, Choguel bé, Choguel qui Bouboula baka dragadu. Bouboula bija ka sumayala. Après Choguel kada mamugandi nema nebe santa ka wardu. Mais nyebe mina tola yeminge boala uba beko deke. Choguel teta bia teta sini. Hasimi fana teta. Ben le cerveau. Baraba bolore. Ni Hasimi ye fanga bila minnu ye jamana ci minnu ye jamana jɛnsɛn k'a fɔ k'olu bɛ n'an mara tugun n'o bɛ kɛ Ala k'an ta ci an bɛɛ ni bɛ to a la menace tɛ dɛ maakolon fɛn fɛn bɛ yen maakolon fɛn fɛn bɛ yen n'o ye jamana in buruja ka nafolo dun aw tɛ Mali mara anw ɲɛna yan an bɛ Papisi Falajɛ Papisi fo o tuma an ka baara bɛɛ bɛ kɛ Tori ka baara ye ou bien an ta bɛ kɛ ko Dunukɔrɔ ko ye yan dugu mana jɛ Dunukɔrɔ bɛ bɔ f'a b'a kama yanga Nasira aw mago bɛ jɔn na kokoriko ne ka dugu jɛra su mana bɔ a bɛ t'i da bo la da bɛ tugu a da la Adama Jara an bɔra ko kalama koyi Choguel ne ta fɔ a ka to M5 kunna dɛ o ye kɛlɛ politique kɛlɛ ne ka sira t'o la mais premier ministre ya la an b'a garder fɔlɔ hali sini ni Hasimi y'a bɔ yen an ka foyi t'o la mais an b'an pan kotigi yɛrɛ kunna Hasimi a ka di Hasimi a bɛ yen don o don ni Choguel bɛɛ ni b'o de fɔ ni don o don Choguel tɛ Mali baara kɛ Hasimi n'hésite pas une seule fois ka wuli ka bɔ yen Magasa an b'an burankɛ gɛn ka bɔ yen yan a hésité o la o bɔra kaso da fɛ su fɛ a ye décret kɛ ko ka bɔ CNT kɔnɔ non an ka cɛ dasima an ka miyanka kɛ lui ne panique pas avec le pays hein. Don o don n'a y'a ye ko Choguel tɛ kan ka baara kɛ a b'a limoger wallahi mais pour le moment ale ka confiance b'a kan CNT mɔgɔw ka confiance b'a kan anw t'a kun a la ne ma fɔ hali sini n bɛ n denkɛ Amara fo ka docteur Amadou Maïga non tu es bien n'i ka intervention lamɛn an sɔnni ye Dani de Paris olu bɛ France ani Nasira ninnu anw bɛ Bamakɔ yan ni maa o maa ko i bɛ maga an kɔ Hasimi na i b'an sɔrɔ yen bilahi talahi Hasimi taa n'a ye Choguel taa n'a ye ko maréchal ko
parce que ne tun bɛ kan ka sogɛli kɛlɛ mɛ ne ma ko in faamu quoi mais n dalen su fɛ kotigi y'a yira n na i kɔlɔsi dɛ maaw b'e lamɛn maaw dalen b'i la i ka kɛlɛ bɛ na kɛ fu ye de cogo di parce que ni sogɛli taara sisan u bɛ s'i ka cɛ yɛrɛ de ma n y'o plan de natɔ ye n ko n bɛ wuli k'an jɔ ka maréchal béton de commandement ta désormais sogɛli ni Hasimi u bɛ taa n'a ye u bɛ taa n'a ye an ka nin kɛlɛ in bɛɛ kɛ su tɛ tile tɛ président Diko ka da la o tun bɛ ɲini ka ne faga ye fitiri n bɛ baro la dɔrɔn i n'u ka mobili natɔ u bɛ bɔra palais yɔrɔ la dɔ ko président filɛ o y'a sɔrɔ u ye tabaji aw ka mantilantɔ jɛma n y'o kɛ nun kan ka boli ka taa fɔ Adama n'i tun i fa ye boli la yɛlɛ b'i faga o babini bɛ n sen na n'i y'a ye cɛkɔrɔba tɛ boli a ma bu de biri fo 4e kɔrɔ kɛrɛfɛ ni min nana ko b'u la a bɛ kɛ cogo di n ko i bɛ tiɲɛ dɔn ne t'a fɛ ka bɔ n ka denbaya kɔnɔ an ka taa so o su fɛ de u ye fagali kɛ ma ka san ninnu ɲɛna n ka cɛ ni ka di n ye koyi Mali ko la ka d'an yɛrɛ faga n t'o kɛ dɛ anw ta ye mikronin ye an da kɔgɔ bɔ yan Adama t'o kɛ dɛ n t'o kɛ dɛ Bad ninnu sara jamana ye yan o monument de kan ka dilan Bad ninnu ye k'u da Agalhok le capitaine a ma sɔn k'a ka cɛdenw kɔbila k'a da k'a kan tigɛ mais olu bɛ kan ka reçoit palais kɔnɔ i bɛ k'a ka temps na comment jamana in bɛ se ka bɔ nin nɔgɔ kɔnɔ cogo di k'u bɛ na k'u bɛ ka bo kɛ ka taa ka ɲɛgɛnɛ ta k'u b'a ko n'a ye Touré commune 4 an b'i fo k'i barikada i ye Banen ni fɛn caman da ka bɔ an da la Mali kɔnɔ yan kabini Ala ka ne dan ne ma Touré ye ɲɛ la n b'a ye télé de n y'a ye siɲɛ kelen ORTM ka nuit de rentrée mais n b'a fo ka wale ɲuman dɔn jamana in jɔbaga dɔnnen don Yasimi y'a bɛɛ ko ka ban Modibo Sidibe ninnu ou bien Zumana Sako ninnu n terikɛ yɛrɛ ma ye hali bi o Umaru Mariko kɛ n terikɛ tun na dɛ a ma ye dɛ n ka cɛ man ɲi cɛ bolo koyi Seydou jaja pɛrɛn-pɛrɛn bɛɛ n'i bɛ hɛrɛ la dɛ cɛ n'a buru n bɛ ka n terikɛ ɲini tɛ kan k'a ye n'i ye maa ma ɲininka k'u ta yɔrɔ dɔn ko nin gɛlɛyara Asimi hinɛ n ka cɛ la a ka bɔ a ka n'a ka denbaya la bura dɛ n ka cɛ ba n'i magara sɔrɔdasiw la a ma ɲi dɛ olu ta tɛ Ala kama ko ye n'i magar'u la u b'a réglé de walidenw bɛ kan ka sa don o don sɔrɔdasiw bɛ kan ka sa don o don attaquement bɛ yen minnu bɛ sa wolomuso dɔw denw don yatimedenw an bɛ Dani de pare ani Nasira Sisoko Kante an b'aw fo an tun b'u ka malo tilayɔrɔ la juma don président samedi de don an tun b'u ka malo tilayɔrɔ la e yɛrɛ tun bɛ yen malo bɔrɔ 110 Gandi mon fils bien-aimé an ye malo in bɛɛ tila dɛsɛbagatɔw cɛ juma don de don a kɛra Carrefour kɔnɔ san o san laada in ma lawuli koyi san o san Nasira n'a ka mɔgɔw bɛ nin kɛ les sympathisants du Mali Dani belebeleba Soumaoro Kante Fakoli Kumba ani Nasira marakamuso faama k'o ye nin de ye bamananmuso faama bɔrɔ 110 bi malo bɔrɔ bɛ 7,000 la malo jalani ma Gambia ka fɔ dɛ o kɔnɔ bɛ fo 900 ninnu na malo jalani 7,000 o sigiyɔrɔma 110 o ye joli ça c'est des millions minnu bɛ Faransi k'u taara wari ɲini k'olu fana bɛ se ka nin kɛ faso ko k'a di dɛsɛbagatɔw ma ko k'a di sɔrɔdasimuso minnu cɛ sara ne ko Dani na i ma kun nin barika in maa min bɛ se ka nin barika in di o ye Ala de o ko Dani bɛ nin kɛ n ko n'a bɛ nin kɛ a y'a fɔ fana ko mɔgɔ ko fɛn ɲumankɛla fana don n'i ko nin wulu in cɛ ka di ko n'an sera i b'a fɔ ko nin wulu in jɛlen don bonya yɛrɛ u ko ne yɛrɛ ka dɔ ta n ko ne ye malo in haram a y'a di mɔgɔ ma bubula fana ka fisa min ye ko ne ka dɔ ta président ka dɔ ta n ko ne yafara an ma n'o kama aw ka ko ko hari n'a bɛ Kulukoro Nasira n'aw y'a fɔ an ye an bɛ taa parce que ko don Ras Balayira an b'i fo n terikɛba bɛ Dakari ye i b'a dɔn Kana Balaba Jo Bala a ko k'a bɛ sɔn ne kelen de ka kuma ma Mali bɛɛ k'a barika kanu na
a kɔrɔta sisan I bɛ si sabanan kɛ an b'a datugu n'o ye président gasoil bɛ kan ka dɛsɛ jamana in kɔnɔ yan dɛ y'a den jumadon jamana bɛ mun tan tugu a ye jamana fasoden nin tɛ parti ko ye nin tɛ diinɛ ko ye diinɛ ko don parce que ale yɛrɛ diinɛ ɲɛmaa ye k'a bɛɛ ka na palais kɔnɔ jumadon 14 heures k'a b'a fɛ ka dugawu kɛ Mali sɔrɔdasiw ye Sɔra Baya ye bɛɛ wele jumadon 14 heures donba tɛ araba ye a ka dugu jɛ alamisa juma min bɛ dalen o kan palais de la culture kɔnɔ palais Amadu Hampâté Bâ Badalabugu a ye bɛɛ wele k'an ka taa dugawu kɛ an ka cɛminɛ cɛ Mali sɔrɔdasiw ye n b'a fɔ ka taa i zone fo